cɛ ni muso denmisɛn maakɔrɔba an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka yira aw la ka fɔ aw y'aw bisimila an ka dɔnkibaru kɛnɛ sanfɛ. Minisiriw ka sigi kɛra ni an ko ma conseil de cabinet a kɛra premier ministre Jabala la n'o ye primature ye o kumara Mali ko taabolo kan ani an kan ka taa lahala mun kan n'o lahala ɲuman ye u y'o fana fɔ u ka kuma kɔnɔ. maa 400 ɲɔgɔnna olu de nin kisira kurun ji sanfɛlaw la Espagne fanfɛlaw fɛ a kɛra Espagne jamana maaw yɛrɛ olu ka lakana tigilamaaw de fɛ. Tuguni Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye a bɛ fɛ ka sariya mun sigi sen kan kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka kɛ. An ka ministriw ka sigi kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an ka premier ministre Jabala la n'o ye primature u ka kuma kɔnɔna la u kumara i b'a ye k'a fɔ ko taabolow kan ni an ka ma climat des affaires an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ko kɛra cogo min na ka ɲɔgɔn ye an ka kunnafoniw lajɛ. An ka ministriw ka sigi kɛra kunun sɔgɔmada fɛ an ka premier ministre Jabala la n'o ye primature ye an ka premier ministre yɛrɛ Modibo Keyita i n'a fɔ ladalako la u ka ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ jɔakun o jɔakun ani ministriw nana ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye u bɛnna i b'a ye k'a fɔ fɛnw dɔw kan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nin ye u ka sigi ko 7nan de ye u nana mun boloda an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen ye hakilina di kow bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn na an ka jamana kɔnɔ an ka gouvernement ɲɛmaa ani ministriw o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ na ni dɛmɛ ye ani maa minnu b'u sen don jamana ɲɛtaa la o n'olu ka jɛkulu ye ɲɔgɔn ye ni an ko ma commission élargie des investisseurs an ka jamana kɔnɔ u ka ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan u bɛnna bakuruba 4 ɲɔgɔnna kan u kan ka taa sira mun kan u kumara o fana kan wa u y'a yira k'a fɔ agence d'investigation o bɛ se ka kurakuraya walasa denmisɛnw ani jamana yɛrɛ ɲɛtaa u ka sinsin. Ŋaɲɛba min bɛ ka boloda an ka jamana kɔnɔ a tile 3nan o nana boloda u ye jɛkulu 3 sigi sen kan jɛkulu 3 minnu bɛna baara kɛ a fɔlɔ o bɛna kɛ bɛn sabatili ye a 2nan o bɛna kɛ kelenya sabatili a 3nan o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka don da kelen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye an ka kunnafoniw lajɛ. Soba mun bɛ yen ni an ka Sali Bazumana Sisoko an ka yɔrɔ min bɛ yen ni an kuma palais de la culture Amadu Ampati Ba kumaɲɔgɔn sigilen don sen kan ye an bɛ wagati min na a kumaɲɔgɔnw gannen don kosɛbɛ u bɛ ka ɲɔgɔn hakilinaw sɔsɔ tuma dɔ la yɛrɛ maa minnu bɛ kuma di olu yɛrɛ t'a dɔn u b'a ko kɛ cogo min na sabula bɛɛ de bɛ ka kuma ɲini maa minnu bɛ a kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ ka k'i hakilina di Mali ko in gɛlɛya a sɔrɔla boloda jumɛn kan mun de nana n'a ye an kan ka na ni lahalaya jumɛn ye ka se ka nin ko in wuli ka bɔ yen bɛn ka sabati an ka jamana kɔnɔ u y'a lajɛ u y'a ye k'a fɔ jɛkulu 3 k'o sigi sen kan bɛn kelenya ani ɲɔgɔn minɛ u ka se ka sabati cogo min na o la an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka hakilina falenfalenw kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ n'u bɛnna mun kan u bɛna o ta k'o di nin ko in labɛnbaa ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o ye Baba Agib Aidara ye wa n'a dira ale fana ma ale fana na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka laɲini mun ye bɛn ka sabati an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ kana na bilen an ka ɲɔgɔn minɛ jamana kana fara o ka sabati an ka jamana kɔnɔ an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ foyi kan'o fara. maa 400 ɲɔgɔnna minnu ye farafinnadenw ye n'u b'a ɲini ka taa Europe jamana la olu de kɔkɔrɔma dondora Espagne fanfɛlaw la u ka jamanadenw minnu ka baara ye ni maa bɛna to ji sanfɛ k'olu kɔkɔrɔma dondo olu de ni maa ninnu kisi an ka kibaruyaw lajɛ. Nin su in tun ganna kosɛbɛ sabula ji sanfɛla a basigira i n'a fɔ foyi tun tɛ ji sanfɛ o de senfɛ Espagne olu ka lakana tigilamaaw k'u to ji sanfɛ u nana bin kulun 2 kan kulun 2 ninnu a bɛɛ tun falen don jamakulu la jamakulu ninnu i b'a ye k'a fɔ tɔ foyi tun t'u la kabiru ɲɛsura Espagne kaw kan a kɛra nisɔndiyaba de u ma u y'a dɔn sisan nɔ u bɛ se ka u nin kisi an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu tun bɛ kulun kɔnɔ farafinnadenw don dɔw bɔra Maroc dɔw bɔra Gambie dɔw bɔra Libye hali Algérie jamanadenw b'a la ninnu bɛɛ de tun kun dalen don Europe jamanaw kan nka Espagne i b'a ye k'a fɔ n'olu ka lakana tigilamaaw tun tɛ u tun bɛ to ji sanfɛ maa ninnu na muso 6 tun bɛ a la ani o muso 6 ninnu n'u denw de tun don kuma mun nana fɔ seerew fɛ a yira k'a fɔ muso ninnu yɛrɛ dɔw tun b'a la minnu tun man kɛnɛ hali u denw dɔ tun bɛ yen minnu fana tun man kɛnɛ nin kulun 2 ninnu maa hakɛ mun tun b'a a kɔnɔ maa 400
a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de bɔra Libi ɲɔgɔn fɛ k'u kunda Espagne kan. Bi nɛgɛ kaɲa 12 tɛmɛnen kɔfɛ kumaɲɔgɔnw sigira sen kan maa minnu kelen don ka taama boloda Guyane mara la ani minisiri minnu cira Faransi ɲɛmaaw fɛ a ko bɛ boloda mun kan a kibaruyaw filɛ nin. U sera bi nɛgɛ kaɲa 12 tɛmɛnen kɔfɛ Cayenne ni maa ninnu tun kɔnɔlen don a bɛ tile caman bɔ Faransi minisiri mun ɲɛsinnen jamana kɔnɔkow ma Mathias Fekl ani Eric Brize ni ale ye minisiri ye Outre-mer tɔgɔ la ni maa ninnu taara walasa gɛlɛya mun bɛ yen o maa ninnu u n'u ka se ka sigikafɔ kɛ a yira k'a fɔ maa minnu kɛlen don ka taama boloda an ko maa minnu ma ko mun ye i b'a ye k'a fɔ balima 500 ye balima 500 n'an ko ma 500 frères ye wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu maaw de kelen don ka taama boloda u taara fo ka taa se yɔrɔ mun bɛ yen ni an ko ma sous-préfecture da la k'u ka nisɔngoya yira yen kumaɲɔgɔnya sigilen don sen kan a yira k'a fɔ mun ye ni 500 frères maaw ye minisiri fila ninnu bɛ n'u bisimila u na sigi ka fɔ kɛ nka jamanaden caman ma da la n'u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ sabula olu kɔni bolo Faransi gouvernement tiɲɛ yɛrɛ la u kɔnɔ jɛlen tɛ nin baara in na. Jean-Luc Mélenchon a ma sɔn cogo si la a ka fara Benoît Hamon kan ni dun ye Benoît Hamon ta k'a lajɛ kunun Manuel Valls y'a yira k'a fɔ ko ale ta a kɔkɔrɔma don Benoît Hamon ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka tɔn min bɛ yen ni an k'a ma ko gauche maaw u ka se ka kɛ kelen ye cogo min na jamana ɲɛmaa kalifiliw ka se ka se sɔrɔ o la a kibaruyaw filɛ nin. Gauche maaw ka cɛbɔ mun bɛ yen ni an k'a ma Benoît Hamon an bɛ don min na i n'a fɔ sisan fangaba t'a la a yɛrɛ fan fɛ a kɛlen don ka wele bila kunun i b'a ye k'a fɔ extrême gauche maaw ka cɛbɔ mun bɛ yen n'o ye Jean-Luc Mélenchon ye a ka na u ka kɛ kelen ye u ka fɛɛrɛw bɛɛ kɛ u ka maa kelen sugandi k'a kɛ cɛbɔ kelen ye Jean-Luc Mélenchon ale nana a jaabi a ye jaabi mun di a ma jaabi a jɛlen don koyi a ma sɔn cogo si la k'u t'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kan ni Benoît Hamon k'u tɛna kɛ i b'a ye k'a fɔ maa kelen ye o la caman kɔni y'a yira k'a fɔ a ye nin hakilina mun ta a diyara olu ye kosɛbɛ nka mun ye parti communiste maaw ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in a togoya ma bɛn olu kɔni y'a ye k'a fɔ nin ye waleya ye waleya mun ni a bɛ tiɲɛni kuma fɔ. Tuguni Amérique jamana ɲɛmaa a kun bɛ fɛ ka sariya mun sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ ka taa maa minnu bɛ na u ka jamana kɔnɔ olu juguya la u ka kiiribulon maaw ma jɛn n'a ye an ye kibaruya mun sɔrɔ o la an b'a yira u la k'a fɔ hali bi a ko kiiribulon maaw ma jɛn n'a ye o b'a yira k'a fɔ sariya in tɛ se ka sigi u ka jamana kɔnɔ an k'a lajɛ. A sariya kelen marisi kalo tile 15 san 2017 jɛma kɛ ni a ye halisa awa ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu ka kiiribulon maaw de tilala ka wuli k'u jɔ ka yira k'a fɔ nin sariya in a kana sigi sen kan fɔlɔ n'o ye Donald Trump u ka jamana ɲɛmaa nana ni sariya mun ye k'a ɲɛsin maa minnu bɛ fɛ ka na tunga la u ka jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka procureur n'o ye awa ye procureur ye o kɔni a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ti fɛ nin kiiri in ka sigi Amérique jamana kɔnɔ sabula a bɛ na ni wolomali ti a bɛ na ni diinɛ wolomali ye a bɛ na ni taabolo wolomali ye a bɛ na ni siya wolomali yɛrɛ ye k'a ɲɛsin silamɛw ma Amérique gouvernement o kɔni ka fɔ la o kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi i b'a ye k'a fɔ olu na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka nin kiiri in sigi sen kan cogo min na nka mun ye i b'a ye k'a fɔ kiiritigɛlaw ye awa mara la olu kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se ka sigi wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mun ye fédérali maaw olu ka kiiritigɛla caman de y'a yira k'a fɔ jɛman ka kɛ ni a ye nin kalo in na u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye i b'a ye k'a fɔ ale taara ni sariya in ye yɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka yɔrɔ dɔ falen a la walasa k'a di u ka bulonba maaw ma olu ka se ka kala ta k'a yira k'a fɔ u jɛra ni a ye u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ko ale labɛnnen don ka taa fo sanfɛ kiiribulon mun bɛ yen ni an k'a ma Cour suprême walasa a ka hakilina in nin sariya in a bɛ se ka lafasa cogo min na a ka sigi u ka jamana kɔnɔ. TV Anwar filɛbagaw nin kɛra aw garijɛgɛ ye an ka foli ani tanu an b'a lase aw ma aw ka sigidaw la aw maa minnu bɛ yen ni aw bɛ ka labɛnw sabati nin wagati in na ka samiya kunbɛn ani aw maa minnu bɛ yen ni funteni bɛ aw kan an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ni funteni bɔ ko tile in na
sabula an ka jamana taabolo a ka kalan ni wagati na k'a fara an ka jamana bɛ boloda mun kan n'o ye i b'a ye k'a fɔ juguw ka bingani walew ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ